sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛ ye nansara-kalo n'o ye mɛn ye ale tile 18 ye bi ye min ye farafin-kalo ye o tile fɔlɔ ye bi ye o b'a yira sa k'a fɔ ko an ni seli cɛ n'o ye saliba ye o tɔ tora tile 10 ye. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale yɛrɛ ye bataki bɔ ka ban k'a fɔ ko min ye araba mɛ kalo tile 27 ko n'Ala sɔnna ma o bɛna na kɛ seliba ye an ka jamana kɔnɔ. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na su ani tile don o don lamɛnliko ɲuman na an b'u fo u bɛ Mali fan o fan an'u bɛ diɲɛ fan o fan ka foli ta n'u ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma jani sugandili la ka se ka kibaruyaw lamɛn. Jalafarakaw ka maire Seydou Sako k'a fo ka waleɲuman dɔn Jaba Sidibe ka foli ta ka ɲɛsin a ma min ye monsieur le ministre le jeune Thierno Oumar Assi Diallo k'a fana fo Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna Amadou Gassama ka taa se Siriman Bacili ma min ye Gayi Kante ale fana ye maire ye yɛlɛmani marabolo la an ka foli bɛ a ye nin waati in na ko lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni Ala ka o kɛ ɲɛta ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye Irisilakaw fɛ yen Mali minisiri dɔw tun bɛ taama na Irisila a ko ninnu tun bɛ maa min bolo sa o ye Aluseni Sanu ye ministre d'État sɔrɔ ni nafolo minisiri ale tun bɛ yen Kazankaw fɛ yen Mali ale ni Irisilakaw fana ka bolo di ɲɔgɔn ma min sigilen don minisiri kunda fana o baaraw fana dɔw kɛra Genève-kaw fɛ yen baɲumankɛw ka taa ɲɛfɔli k'olu ye fɛɛrɛ min tigɛlen don Mali fɛ colonel major Asaba Diallo ale tun b'o kɛnɛ kan min ye taama in senfɛ fana maliden minnu bɛ Genève kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse jamana kɔnɔ an'olu ye ɲɔgɔn masala ka hakilina d'u ma waleya min an ka jamana sɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan bɔra san k'a fɔ a ye ko saliba n'Ala sɔnna a ma min ye mɛkalo tile 27 a bɛna na k'o ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ 16e ale ka kɔnkɔlibara sabanan tun bɛ sen na Bayidi Darame jɛ kɛra n'a ye ko ale ka kɛ tɔn ɲɛmaa ye san 5 nata in kɔnɔna na
min ye Famara Berthe ale tun b'o kɛnɛ kan. Mali Coupe du Mali no o ye jɔnjɔnba ye. Ale ta ko 65 minnu kan ka ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan olu dɔnna. FC Jara ale ye se sɔrɔ Stade Malien na min ye joliba ye fana ye se sɔrɔ Real ka bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo kelen na penalty ta 5-4 kɔkan kiwariyaw o na kɛ k'an ka baabu tɔ dafa bi sɔgɔmada in na. Falaye Keita, Ana Jara ani ne yɛrɛ an bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Bamananw ko mɛn da ye mɛn tigida ye. Bi sɔgɔma in na an bɛ taa Kidal. N'an donna Kidal an bɛ taa gouverneur ale nɔfɛ n'o ye général Elhaji Gamu ye. Waleya min y'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026 n'a bɛnna sibiridonɲa ma gouverneur ale kɔni kun tɔgɔla kuma caman fɔra waleya caman fɔra min ye dɔgɔkun 2 o kɔfɛ Kidal gouverneur ba général de division Elhaji Gamu a y'i ka kumaw lakali Radio Mali maaw ye. Ŋunuŋunu min kun fɔra sa k'a fɔ ko ale minɛna ŋunuŋunu min kun fɔra k'a bɛ Bamaji walekɛbaw bolo a yirala k'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye kuma tɛ a ka dogoliko kuma ma. Nin sɔrɔdasiba in a bɛ ɲɛfɔli kɛ waleya min y'an ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidalikaw fɛ ale ɲɛ sigara min ma. Radio Mali ka télé directeur ba no o ye télévision directeur ye Sidiki Damele ale de ye ɲininkaliw kɛ. A ko gouverneur ma kini ɲanguma. Gouverneur yɛrɛ fana ko a ma ko a ni ɲanguma. Ko kumana ko gouverneur ko ne bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ bɛ cogo di waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ. A ko Radio Mali maaw k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Ko komi u ɲɛ bɛ ale sigilen la cogo min a ka kɛnɛ a nin na a ka kɛnɛ a hakilina na. Wa min ye farikolo yɛrɛ fana ye u ɲɛ bɛ o la foyi tɛ yen n'o kɛlen don degun ye ka ɲɛsin a ma. Kunnafonidila ko a dun yirala k'a fɔ ko e minɛna dɛ. Waleya caman fɔra i ka ko k'a fɔ k'i nana ko Bamaji walekɛbaw kun ye i sɔrɔ. Nin don in na Kidal i bɛ se k'a fɔ an ye mun kɛra wa? Elhaji Gamu ko nin bɛɛ lajɛlen ye nkalon kumaw ye. Ko min kɔni ye tiɲɛ ye ko maaw u kɔni donna Kidal kɔnɔ. Nin waleya min kɛra Kidal ale bɛ se ka min fɔ. Video tun b'u bolo, caméraw tun b'u bolo. Bamaji walekɛbaw kun kɛlen don ka min ye caméraw bila ale yɛrɛ ka mobili kan ka caméra dɔw sigi ale yɛrɛ kan. Nka ale ka lakɔlɔsibaa 2 n'o olu tun b'ale nɔfɛ ko olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa Bamaji ni walekɛbaw ninnu k'olu bɔ lajɛlen bɔ baara la minnu kun tugulen don ale kɔ. Ayiwa ko Gamu i t'a ɲɛfɔ an ɲɛna sa mun kɛra nin don in. A ko nin don in sɔgɔmada fɛ olu wulila k'a sɔrɔ min ye mugukan bɛ Kidal fan bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye min ye mugu ci kɔni daminɛna sa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma. Wa min ye dugudugu wɛrɛ gwɛlɛw ye olu bɛ ka ci cogo min na u bɛ ka ci ten fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Kidal dugu ye k'a fa tewu Bamaji walekɛba suguya bɛɛ lajɛlen o nana. A ko k'u kun ka ca koyi minɛnw tun b'u bolo u labɛnnen don wa min ye drone minnu bɛ se ka bingali kɛ o tun b'u bolo drone kamikazew tun b'u bolo mobili minnu bɛ yen ni mugu donnen don o la olu fana tun b'u bolo ka taa fara blendew kan. Gamu y'a yira sa ko archerie fana ko minɛnw fana tun b'u bolo. A ko ni minɛn minnu filɛ nin ye ko Kidal kɔnɔna na k'u nana ni minɛn sugu bɛɛ lajɛlen ka na bin Kidal kan. Ko a don ko jɔn ko Ala maa mun donna Kidal kɔnɔ u fanga kun ka bon ni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Kidal dugu kɔnɔna na. K'o la sa k'i bɛ se k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamaji walekɛbaw u ye fɛɛrɛba de kɛ sa ka Kidal yɛrɛ kɔni ta k'o bɔ dogo la pewu. Ko n'i y'a jateminɛ maa sugu bɛɛ tun bɛ maa ninnu nɔfɛ koyi. Wa u bɔra diɲɛ fan 14 ka na nin baara in kɛ. Ko ale yɛrɛ ye min faamu waleya in kɔni kun tɛ ka ɲɛsin Kidal kelen ma han. Sabula Kidal kun ta b'a la waati min bingali kɛra Bamakɔkaw fɛ yen a kɛra Kati fo yɔrɔ 2 ka kɛ Sevare ka kɛ Gawo. K'u kun ka ca cogo min minɛn ɲɛnama tun b'u bolo cogo min u labɛnnen kun don cogo min ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni lakɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye diɲɛ yɛrɛ de kun nana ka na bingali k'a ta ka ɲɛsin Mali jamana ma. Kunnafonidila y'a ɲininka ko kuma na o k'a fɔra ko FLA ni sini mun k'a ni jɛkulu wɛrɛw don k'i bɛ se ka mun fɔ an ye ninnu la an'u ka dɛmɛ cogo la. Gamu ko jɔn ko Ala
ko ni maa min ko k'i bɛ ɛfɛla ni sini bɔ ɲɔgɔn na k'e ma foyi faamu ko in na koyi ko fɛn fila tɛ dɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw ye kelen ye wa a bɛɛ lajɛlen bolo bɛ maa kelen bolo ko min ye sini min ye ale kɔni nana a ye mercenaires fana ta ka fara a yɛrɛ kan yaasa wulikajɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali fan 14 nka min ye Kidali ta ye ale ɲɛ sigara o min na ko maa min tun bɛ k'a bɛ maa 2000 bɔ Kidali dugu kɔnɔ a don Bamanjɔni ka welekɛbaw la a yirala sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni jamanadenw dun ko yalama olu b'u yɛrɛ dɔn nin ko in kɔnɔ wa Gamu ko ayi ko tiɲɛ don bingalu bɛ kɛ Kidali tiɲɛ don maaw bɛna ka na waleya ta ka jugu ka ɲɛsin Kidali ma nka min kɛra Zein ko nin kɛra ɲɔanyebali ye wa ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidali ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye nin ko ɲɔgɔnna ka kɛ don kelen kɔnɔ Kidali dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ ta ka bɔ dugu kɔnɔ pewu k'u yɛrɛ ɲini wa k'u ma sɔn fiyewu Bamanjɔni ka welekɛbaw ka don olu dungɔda fɛ koyi avril kalo tile 25 Gamu ka fɔ la ko min ye dugudenw ye u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila k'u yɛrɛ ɲini yaasa u bɛ se k'u ni kisi cogo min na ka bɔ Kidali dugu kɔnɔ k'o fana filɛ nin ye ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye ka ko b'a yira sa k'a fɔ ko waleya in u kun nakun ye Kidali cili ye ayiwa Gamu nin bɛɛ lajɛlen dun la a yirala k'a fɔ sa k'a fɔ min ye kunnafonidilaw olu fana farala nin ko in kan ka ninnu dɛmɛ nin waleya in na e yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ye nin ko in na min kɛra i n'a fɔ juguya ka ɲɛsin Mali ma a ko k'ale bɛ min dɔn kunnafonidi ko ta nasira fɛ ko n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu y'u labɛn ka ko in labɛn kosɛbɛ ko kunnafonidilaw ma fɔ o kɔ dɛ k'u fana tun bɛ a la sabula ko laɲini tun ye min ye o tun ye ka Mali fanga bin Bamako wa min ye ale min la kɔlɔsi bingali min taara kɛ Kati kɛrɛnkɛrɛnnena ka taa se Sajo Kamara ka so ma ko b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkulaw ni diɲɛ maabaw diɲɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu wulilen don k'u ɲɛsin Mali ma ko olu bolo nɔ bɛ ko in na a ko olu bɛ bingalikɛla ninnu dɔn koyi terroriste delen don mun na olu b'o dɔn cɛncɛnfuga jamana kɔnɔ u bɛ taa se yɔrɔ min ma olu b'o dɔn ko nka Zein ta ko nin ye ko labɛnnen ye kabi waati jan u ye minɛnw sɔrɔ u ye labɛn sabati ka sɔrɔ k'u ka bingali k'a boloda ayiwa ko mun b'a bolo k'a ɲɛfɔ kɔkɔ kibarudilaw ye olu minnu y'u sen don nin ko in na a ko u y'u sen don ko in na dɛ u ka wulikajɔ yɛrɛ barika bonyana ni kɛlɛkɛlaw ta ye sabula k'u ye kibaruya di maa yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye nka min ye nin ko in bɛɛ ye ale y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ni kunnafonidila ninnu kunnafonidila gansanw fana tun tɛ sabula waleya minnu tun bɛ ka kɛ kɛnɛ kan n'a bɛ se ka ladafa ni kibaruya min ye k'u tun b'o di farankan caman kɛr'u fɛ kibaruya caman dir'u fɛ min b'a yira sa k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ kɛnɛ kan u kan ka taa sira minnu fɛ ko nka ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ anw bɛ min dɔn k'o ye bamajikɛlaw ye an bɛ min dɔn k'o ye ninjuguwalekɛbaw ye minnu delila ka wuli ka se Kidali ko ninnu n'olu tɛ kelen ye ninnu ye suguya wɛrɛw ye sabula u ye ko kɛ Kidali ale yɛrɛ famana ka min ye u donna sow kɔnɔ min ye fɛn fɛn ye balo ye u y'o ta u taara min ye gwadomusow ka yɔrɔw la ka taa gwaw kɔnɔna na ni gabuguw kɔnɔna na ka taa minɛnw cɛ u ye bitigiw dakari n'u ma se ka taa ni minɛn min ye k'u y'olu jeni kɛnɛ kan yen k'ale ma deli ka ni ɲɔgɔn ye Kidali ko wa ko min ye waleya in yɛrɛ tɔ bɛ juguya k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka min bila a kun na k'a sera sisan sa min ye Bamanjɔni juguwalekɛbaw fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sabula u nakun kelen tun ye min ye o tun ye Kidali yɛrɛ ka bɔsi olu la pewu k'a tigiya ta k'u sigi a kan walima ka tiɲɛni kɛ k'u kɔ don k'a fila bɛɛ lajɛlen ye kojugu dun ko o man ɲi gouverneur ko yalama ko folikan jumɛn b'i bolo ani welemada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma walima ka ɲɛsin Kidalikaw ma a ko ka ɲɛsin Kidalikaw ma a b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri k'u jija olu minnu kɔni ye mara ɲɛmaaw ye olu minnu ye jamana ɲɛmaaw ye wa u na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Kidali a mara bɛ se ka segin cogo min na segicogo kɔrɔ la baara bɛ se ka na cogo min na nka u tɛ taa wuli ka jɔ ni cɛsiri kɔ a ko fana ko min ye malidenw ye a b'u fo ko sabula min ye avril kalo tile 25 don malidenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ u la k'u jɔ ko cɛ kelen u ka furancɛla fanga ɲɛmaaw kɔfɛ cogo min yaasa ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ni bingalikɛla ni bamaciwale ni juguwalekɛbaw ma ko bɛn min sɔrɔla avril kalo tile 25 ko fo ka to sen na Gamu ko fɛn min don k'a ma ban dɛ k'an ka dɔ fara an ka wuli ka jɔ kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka fɛɛrɛw sigi an k'an labɛn sabula min ye Bamanjɔni juguwalekɛbaw ye u b'a dɔn ko sini t'u ye laban t'a ko la nka u bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin maa ma a ko min ye kumakuncɛ kuma ye a bɛ min fɔ malidenw kana sɛgɛn u kana ɲinɛ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ tɛ ko maa bɛ se k'a fɔ k'i b'i da ka sunɔgɔ ka kɛlɛ min to sen na min ye Elhaji Gamu ye Falaye
ni y'a la kuma la kumaba ye a ye min fɔ Radio Mali ale sanfɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Renouveau télévision Jabarani ka babu dɔ sigira ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ani ka maaw wele u kana hakilina di kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya min y'an ka jamana sɔrɔ mun ni mun bɛ se ka sigi sen kan ani majɛ jumɛnw b'a la ani an kan ka taa cogo di min ye ministre Alhamdu Agi Iliyani ale ka chef de cabinet n'o ye Mohamed Ag Albachar ale ye bilasirali dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ an ka jɛ ka o lamɛn. U bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kuma cause mun na n'o ye Tuaregu ye Tamashekiw ye ani Arabuw ye essentiellement Tamashekiw parce que u b'a fɔ de ko la cause Tuareg u bɛ kuma d'u ma ni o de mais il est bon que Maliens k'a faamu k'a fɔ ko 98% des responsables de ces communautés là mun ye Tamashekiw ye mun ye Arabuw ye u bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ yan nɔ an bɛ gouvernement kɔnɔ an bɛ CNT la généraux b'an bolo armée kɔnɔ officiers b'an bolo terrain kan nos élus locaux u bɛ Mali kɔnɔ yan u ma taa yɔrɔ la nos leaders coutumiers nos chefs religieux u bɛɛ bɛ Mali la mɔgɔ si ma taa mais munna kuma tɛ di olu ma ne bɛ yan bi nin plateau nin kan je suis là avec mon turban hein ne Malien de yo Malien de mais ka kuma di anw ma pour que anw ka se ka taa k'a fɔ ko vraiment an tɛ nin ko in na ce n'est pas vendable pour eux u bɛ ka fɛn mun ɲini an bɛ segin k'a fɔ yan nɔ o ye ka amalgame créer ka division créer Maliens ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ nin ye Tamaseki ye nin bɛ rébellion na nin ye Tamaseki ye nin bɛ terrorisme la nin ye fila ye nin bɛ nin na laɲini fɔlɔ ye o de k'an bila ɲɔgɔn na yan nɔ an ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka guerre civile wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ o de ye laɲini ye donc nin man ka bali mɔgɔw la nin vraiment nin man ka bali Maliens na an bɛ mun ɲini Maliens fɛ halisa tɔw y'a fɔ cogoya min na yan nɔ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye Élisée Jean Daw ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛra kunungo kari Mali marabolo dɔw kɔnɔna na Bamanciwale jɛkulu dɔw tun bɛ kilomɛtiri 55 Aguelok masuruna na min ye pankuru ye ale ye wulikajɔ kɛ k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔ tun kan ka kɛ ni minɛn fɛn fɛn ye k'o bɛɛ lajɛlen don ngalama na wulikajɔ in senfɛ fana min ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la
min ye Jean Élisée Daw ye a ko min ye wolomasiri tabaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o baara ale kɛcogo ɲuman na yan'o cɛ halisa pankuru ale tun bɛ sankolo la kunnasini ko fana wulikajɔ kɛra kilomɛtiri 9 Jafara bɛ fanfɛla la dogo yɔrɔ dɔ tun bɛ Bamajɔ ale ni wale ka wolo k'o fana filenkolo ci k'o da kolon ci o baara kelen in fana kɛra yɔrɔ filanan wɛrɛ la n'o ye Inan Gumuzakaw fɛ yen kilomɛtiri 90 ka taa Bɛri ale masuruna fana na tiɲɛni donna Bamajɔ ale ni wale ka kun ye Land Rover dɔ tun b'u bolo u ka kɛlɛkɛminɛnw tun b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nɔɔni na min ye Timtimanarikaw fɛ yen waliya in ale kɛra ye gosili sabanan min kɛra sa kilomɛtiri 60 ka taa min ye Gao ale woroduguya fan fɛ o kɛra ka ɲɛsin Bamaji jɛkulu ma Bamaji jɛkulu minnu olu ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa u bɛɛ lajɛlen u tun bɛ bugutufa min kɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye o baaraw kɛra Jean Élisée Daw k'a b'a ka kɛlɛkɛcɛw fo wulikajɔ ale ni cɛsiri la yaasa ka se ka jamana in ale kisi cogo min na maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka baara o ye o ye Ibrahimu Musafa n'ale kibaruya dila ye ka bɔ Al Arabiya la a ka kunnafoni jɛkulu ye o ye Ada ye k'a ye waleya min kɛ ka don Mali dugukolo kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ɲɛmaw fɛ ko u b'o kɔn k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn Ablaye Diop ye sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin Arabi Saoudite jamana maaw ma balimaya ni sinjan bɛ an n'u cɛ ko nin waleya min kɛra ko a ma bɛn sini wa ko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra tuguni ko Mali ko a fana bɛ dabolo min na nin waati in na a tɛna tamakiya fiyewu ka tiɲɛ k'o f'u ɲɛna u b'a dɔn sa k'a fɔ min ye Arabi Saoudite ye nin waleya mun kɛra ani ko minnu kɛra kuma minnu kɛra ko in yɛrɛ kɔnɔna na o guwanna malidenw olu la kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Irisi jamanaw fɛ yen Irisi jamana kɔnɔna na olu ka jamana bolofara min bɛ n'o ye Kazan ye Kazan olu kan ka diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔlajɛ b'a dɔn bisimila san wɛrɛ o ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna na sa Mali minisiri caman min ye Aluseni Sanu ye n'ale ye ministre d'État ye ka taa se professeur Amadou Keita ma o fana bɛ taama in na Musa Galabu n'o ye Musa Alassane Diallo ye sɔrɔ ministre ale b'a la Madina n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale fana b'a la ministre min bɛ yen n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna Burema Kansa ye o fana bɛ taama in na ka taa fara CNT maaw kan sa olu bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ ka ministre b'a la n'o ye Alhamdu Agi Ilɛni ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin taama in na taama in senfɛ Mali ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma jɛkuluba min fana bɛ yen n yɛrɛ ɲinɛna Asani Siribe fana b'a la CNT ale jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna o ko ɲɛnabɔli ale y'o ɲɛmaa ye ale fana bɛ ko in kɛnɛ kan ye fala ye baabu bɛɛ lajɛlen kɛlen Kazakaw fɛ yen olu ye fɛɛrɛ mun yira an na ka fɛn minnu ɲɛfɔ an ka kalanden minnu b'o dugu kɔnɔna na u y'a yira sa ko degun caman bɛ olu kan u ka kalanko la kalan wari musaka sɔrɔli ko o ka gɛlɛ burusuko ka gɛlɛ wa min ye dumuni sɔrɔli ye o fana ka gɛlɛ u ma dɔw bɛ olu kɔni taara n'u yɛrɛ ye u yɛrɛ b'u ka kalanw sara nka dɔw fana taara gouvernement ka sira fɛ u ni minisiri Burema Kansa ye sigira ka ɲɛfɔli kɛ musaka bɛ se ka s'u ma cogo min na nin waati in na u y'o fɛɛrɛw n'o bɔr'o boloda min ye n'u tilara kalan na ka se ka dɔ fara u ka dɔnniw kan ɲinini kɛra Kazankaw yɛrɛ fɛ u k'a lajɛ u ka baarakɛdaw la sa ni maa minnu denmisɛnnin minnu filɛ n'u tilara kalan na fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min minisiri kɔni sinsin min kan o ye u ni gouvernement kana fama ɲɔgɔn ma kibaruya di la yaasa u ye laɲini minnu kɛ u bɛ se ka sabati cogo min Aluseni Sanu y'a yira sa min ye Mali ale ni Irisi jamana yɛrɛ ka lajɛ min bɛ kɛ minisiri kunda o baara min kɛra Irisilakaw fɛ yen ko baara minnu sigira sen kan ko ni Ala sɔnna ma yanni octobre kalo nata in cɛ ko maaw na o nɔ ye min ye an ka ni minisiri kulu fɛn fɛn taara bɛɛ lajɛlen taara i ka sira fɛ min ye Kazankaw yɛrɛ fana fɛ yen fana dugujukɔrɔ nafa ko ta na sira fɛ min ye professeur Amadou Keita ye ale ni olu ye kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya min kun kɛra ka tɔrɔ ka dɔ fara olu sinsinni kan o waleyaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara min ye kunnafonidiko ta na sira fɛ Alhamdu Agi Ilɛni ale fana ye sinsin satellite ko kan min ye minisiri min bɛ jagoko kunna ale ta kɛra nɔgɔ ko ale ni min ye alikama ko ye o kumaw taji fana bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka bɔ Irisilakaw fɛ o baabu bɛɛ lajɛlen kɛra nin ko in kɛnɛ kan Sanu y'a yira ko ni Ala sɔnna a ma baara bɛɛ lajɛlen kuncɛli la barotigɛ min kɛra a ko kunna ko ni Ala sɔnna ko jaabi dɔ kun fɔlɔw k'olu bɛna ye yanni octobre kalo nata in ale cɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna yan ni ye lajɛ in ye sa ale sababuya bɔra min na jamanakuntigi ale tun ye taali min kɛ Irisilakaw fɛ ni bɛn kun kɛra la sa k'a fɔ ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sɔrɔ sira dɔw fɛ o boloɲɔgɔnma baara olu hukumu kɔnɔna don halisa an ka jamana minisiri minnu bɛ kɔ kan colonel major Asaba Jalo bɛn dɛmɛ minisiri ale ni min ye kɛnɛya minisiri ye ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa Genève kaw fɛ Suisse
yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ baɲumankɛ jɛkulu ye baara mun sigilen don an ka jamana kɔnɔ min ye médecin colonel major Asaba Jalo ye baabu daminɛ na sa Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a y'olu fɔ jamana bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin lujurabaatɔw ma ka ɲɛsin maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ani jamanaden minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan ka se ka olu dɛmɛ cogo min na a y'o kuma fɔ waati gɛlɛmanw ale ni waati yɛrɛ kɔlɔlɔw ni jamana yɛrɛ basigibaliya sera maa minnu ma furakɛli bɛ kɛ olu fɛ yen fana a y'o fana fɔ dɛmɛ suguya o suguya ni Mali yɛrɛ bɛ k'a kɛ a yɛrɛ kolo la bi Asaba Jalo y'i sinsin o kan a ka d'a ye min ye nin waleya in a ka se ka dɔn diɲɛma fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali cɛsirilen nka a bɛɛ n'a ta min ye dɛmɛbaa ɲuman fisigi a b'o tigi dɛmɛ ka donni k'a ɲu o la sa min ye baɲumankɛw ye diɲɛ seleke naani taw ani fɛn minnu sigilen don Genèvekaw fɛ yen k'a f'u ɲɛna ko Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a filɛ nin ye ni min b'a fɛ k'i sen don baara in na n'i b'a fɛ ka baara min boloda i k'a fɔ olu ɲɛna wa min ye Asaba Jalo ye a y'a yira fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kelen tɛ AES jamanaw fana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka bɛn kelen kɛ yaasa cogoya min na dɛmɛ ninnu bɛ se ka ta ka ɲɛsin cogo min na a ye foli ta ka ɲɛsin Croix Rouge maaw ma min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ seleke naani dɛmɛw kɛ farafinnataw k'u bɛɛ lajɛlen fo taama in senfɛ fala ye Asaba Jalo maliden minnu bɛ yen a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye Genèvekaw fɛ yen an ka lasigiden n'o o ye Gawusu Sise ye ale yɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka biro belebeleba in kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani ka jɛrɛ min tun bɛ yen n'o ta ko 97 tun bɛ ka kɛ Mali o kɛrɛfɛ Lazara Sele an ka lasigidenso la Genèvekaw fɛ yen a ye maliden minnu bɛ yen k'u bisimila Asaba Jalo Mali jɔnjɔn dalen kɔfɛ a ye a yira malidenw na u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an ka jamana dɛmɛni la u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye bibi na faso bɛ se ka dɛmɛ cogo min wolomasiri tabaw ye baara minnu kɛ malidenw yɛrɛ wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin ni degun minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ waleya minnu bɛ yen bi n'an bɛ k'olu kɛ yɛrɛma hɔrɔnya tali sira fɛ min ye Asaba Jalo a y'o fɔ Jɛnɛbu Dabu ni ale kalanden ye Genèvekaw fɛ yen ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri yaasa cogoya min na an bɛ se ka an ka ɲɛmaaw dɛmɛ Bamaɲɔgɔn wale kɛlɛli la maa minnu bɛ yen sa n'u olu kan ka baaraw kɛ ka se ka sigi sen kan ka jamana dɛmɛ a ka kɛ bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna na Asaba Jalo a ye da donna fana min ye Sadio Kamara o ka fatulu kibaruyaw la waleya minnu kɛra o kɔnɔna na ani wulikajɔ minnu kɛra ka se ka o ɲɛfɔ an ka jamanadenw ye maliden minnu bɛ yen sa u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waati sera yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ minisiri kɔni sinsinna min kan kosɛbɛ u fan fɛ o ye kibaruya jatigida ni kibaruya jugu minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka wolomasiri tabaw ma ani an ka jamanadenw yɛrɛ ma nka o bɛɛ la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée ale kɔni sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka ni Bamaɲɔgɔn ni jɔwale kaba ninnu kɔni ka dan sigi u ka wulikajɔ la min ye Asaba Jalo ye a y'a yira sa ko bɛɛ de kan ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa Mali a bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna cogo min na o la sa maliden minnu bɛ yen olu fana caman ye kuma ta hakilina minnu b'u fɛ degun minnu b'u kan k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri ɲɛna fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na sabula ko n'an jɛra ni Ala sɔnna a ma Mali a bɛ bɔ degun in kɔnɔna na halisa kɔkan kibaruyaw la fala ye 16e ale y'a ka kɔnkɛrɛba sabanan kɛ min ye Bayidi Darame ye ale tora a nɔ na san 5 baara in kɛnɛ ka sa min ye conseil supérieur maaw ye u nana ka bɔ jamana 47 la ka na yira sa k'a fɔ ko min ye Bayidi Darame ye ko a ka tɛmɛ ni baaraw ye tɔn dɛmɛbaw a lafasabaw n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan Memorial Modibo Keyita la Famara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Hymne national dali tasibila ni dɔwdon ka ɲɛsin maaw ma minnu binna jamana kumabɔli la o de kɛra ka kɛnɛ dayɛlɛ kɛnɛ mun bɛ tali kɛ Mali tungarankew ka hakɛw lapasali kulu Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM ka sigiba Bayidi Darame ka ɲɛmaya kɔnɔ ni kɛnɛ in kan déléguéw bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ yaasa kana ni jalajɛ nafama in kan laɲini ye ka wulikajɔw boloda yaasa Mali tungarankew bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min. Bon, an ye congrès in wele parce que an ka association sariya la ni délai sera i kan ka congrès kɛ parce que statut de b'o fɔ 2021 an ye congrès kɛ nin salle kelen kɔnɔ yan donc sisan an ye wele bila 47 pays novembre kalo tile 11 ministère de l'administration ye reconnaissance d'an ma deuxième ye mankan caman kɛ pendant des années an bɛ mɔgɔw wele ka faraka ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ni congrès kɔnɔ CSDM tɔndenw ye danaya kurakura ka da Bayidi Darame kan k'a sigi tɔn ɲɛmaaya la ko kura san 5 kɔnɔ o kɛra wasa ni sewa ye
Bedi Dramé bolo n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka baara kunfɔlɔ bɛna ɲɛsin Mali tungarankew ka lafiya fɛlɛn dabaliw mun bɛ a bolokɔrɔ yaasa tungarankew bɛ se ka na ba Maliba kɔnɔ ka na baara ni yiriwaliw kɛ jamana ɲɛtaa kama. An ka taabolo sen kura an ko an bɛ an ka baara sinsin projets fan fɛ projet mun don a bɛ jeunesse malienne de concerner parce que Union européenne la fond dɔ bɛ pour la diaspora o fond in an ko Union européenne ma u k'an ka maliyɛnw minnu b'a fɛ ka taa immigration na yan'u ka sira jugu ta u bɛ taa sa Méditerranée la ou Sahara la an k'u ka o fond bila u ka disposition bon 16e a ye taabolo sen kura de ta a bɛ baara sinsin projet de kan pour que Mali ka développer. Maa mun bɔra farafinna ani farajɛla jamana caman kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u amina ko ye ka Mali tungarankew lapasa u mana kɛ diɲɛ fan o fan wa maa minnu nana kɛnɛ kan bɛɛ y'u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin Bedi Dramé ma hakilina mun b'a bolo tungarankew lapasali kama. Weleli bɛ ne bolo k'a fɔ Faransi diaspora malienne ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi bi in na an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ quoi an yɛrɛ y'a ye 25 avril la ko minnu kɛra donc la place n'est pas à la division an bɛ yɔrɔ min na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan. Mali mako bɛ mun na bi malidenw ka bɛn Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan bɛn ka kɛ o de ye kelen ye kɔnɔ minnu filɛ nin ye n'u bɛnna ka jɔ yiri mun kan barika b'u la pour que hadamadenw tɛ bɛn pour que maliyɛndenw tɛ bɛn o bɛn an b'o wele kɛ aw ka image ninnu fɛ ka taa Gabon sigi la parce que kɛrɛnkɛrɛnya la ne ye Gabon 16e ɲɛmɔgɔ ye an ka bɛn ni mun ma bɛn mun ma i kana an ka sigi k'a fɔ. An Gambikaw sous mandat de Sila donc n nana ils m'ont délégué pour que n ka na élection na donc ala y'a kɛ an nana élection kɛra consensus de donc o yɛrɛ bɛ bɛnkan fɔ donc an bɛɛ kɔntana a diyara an bɛɛ lajɛlen ye donc Bedi ye mɔgɔ min ye an bɛɛ b'a kɔ mɔgɔ min de don baarakɛla de don a cɛsirilen de don jamanako la ani an minnu bɛ kɔ kan donc Bedi cɛsirilen don o la yɛrɛ yɛrɛ donc c'est pourquoi an bɛ k'a soutenir. Bi n bɛ kuma Bonya Darabo tɔgɔ la n'ale CSDM ka bureau bɛ Allemagne ni ale o délégué ye bi an bɛ CSDM ka congrès kɛnɛ kan an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka o sabu kɛ Bedi Dramé n'o ye président du CSDM ale ka sigili ye an bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma k'a fɔ ko wagati bɛ yɔrɔ min na farafarali kun tɛ tuguni kɛlɛ kun tɛ maliyɛn bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma sabula bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ congrès kuncɛli la Bedi Dramé ka bureau kura u y'o yira maaw la bureau minnu ye latɔmɔli kɛ ka bɔ farafinna ni diɲɛ jamanaw caman kɔnɔ ka tɔndenw ta bonyamasegin ka dugawudenw kɛ Mali jamana ye lakana bɛn ni keleya lafiya olu kɛra ka kɛnɛ kuncɛ. ko ni ala sɔnna a ma fala ye min ye Mali seli n'o ye saliba ye ale bɛna kɛ avril kalo tile 27 minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye bataki yira sa k'a fɔ ko min ye seliba kalo ye n'u b'a fɔ ma arabukan na ko zul ija ko ale ma se ka ye nin kalo in tile 16 o b'a yira sa ko min ye seliba kalo ye kɔni ye ale bɛ daminɛ bi ntɛnɛn n'o ye mɛ kalo tile 18 ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko tarata araba sakɛ araba n'o ye mɛ kalo tile 27 ye o bɛna kɛ seliba ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka faamuya ɲuman sɔrɔ o baabu in ale la minisiri n'an bɔra ale fɛ yen an bɛ taa nin waati na Magankaw fɛ yen Magan hijidenw kɔni sera Magan dugu yɛrɛ kɔnɔna na Madina sigi banna pewu hiji a bɛ ka taa a kuncɛyɔrɔ baaraw de la sisan hijidenw olu ye wulikajɔ minnu kɛ Ibrahim Jawara an ka jɛ k'ale sɔrɔ Magankaw fɛ yen nin waati in na hakilila alikaba munumunu ni tawafu bɛɛ lajɛlen ni umuraw olu baaraw daminɛna. An balima asilamɛw assalamu alaikum
vol 1 tɛmɛnen kɔfɛ Imura, vol 2, vol 3 an y'a laɲini bi samedi doyaba in na le 16 mai 2026 vol 4 mɔgɔw ka tugu kɔ ka Maka ka t'u ka Imura ba kɛ an balima silamɛw. Ani Alaji Sulemani Sila bɛ ɲɔgɔn fɛ gidi min don gidi kɔrɔba don donc an bɛ ɲɔgɔn lamɛn an ka bato gulonnen don ɲɔgɔn lamɛn na a bɛ ɲɔgɔn minɛ a y'a lamɛn ani gidi dɔwɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ taa n'aw ye an bɛna min tagama a bɛ se kilo 13 ma aller retour ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i farikolo tɛ sɔn la dɔrɔn o bɛ to yan ka o tolen ta. Maa min b'u ɲɛfɛ sa o y'an ka imamu yɛrɛ ye Imam Sulemani Sila. An balimaw ka jama sɛnsɛn dɔɔni k'u kunda alikaba kan safo selilen 21h30 waati an balimaw u selen alikaba donda la an balimaw ɲina contrôle fanga ka bon kosɛbɛ kelen kelen ka bɛɛ ka carte contrôler k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ bɛɛ ka visa dafalen don papier bɛɛ dafalen don an balimaw ni ye an siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye alikaba donda la an balimaw. بسم الله اهلا توكلنا على الله ان شاء الله اسمك انا سليمان حياكم انا ابو بكر حياكم انا حياكم الله يا مرحبا. O tɛmɛnen kɔfɛ Imam Sulemani Sila a ye jama sɛnsɛn k'u ɲɛsin alikaba ma an balima silamɛw cogoya min na Imura ba in ni k'a daminɛ alikaba k'a munumunu siɲɛ 7 an balima silamɛw. وتصديقا بكتابك ووفاء حسنة وفي الآخرة حسنة. Wala an balimaw ima alikaba kogo ye Allahu Akbar an bɛ dugawu kɛ yan yɔrɔ la Mali ye Ala ka Mali kisi Ala ka Mali sabati Ala ka Mali tanga nin yɔrɔ in na Allahu Akbar an filɛ fo alikaba kogo la ka dugawu don kɛ Mali ye yan Mali jugu Ala k'u malo Ala ka Mali to janfa la an balima silamɛw an filɛ alikaba kogo la nin waati in na Allahu Akbar. wa zanban maghfura wa amalan salihan maqbula. Wala Hijru Ismail wala Hijru Ismail filɛ nin ye Allahu Akbar. Makam Ibrahim a kɔnɔna filɛ nin ye wala hali n'a tɛ ye ka ɲɛ Makam Ibrahim. Alikaba tɛmɛnen kɔfɛ ani jama y'a ɲɛsin ka taa jogo filaseli Zamzamji ni k'o min k'u kunda ka taa Sɔfa ani Marwa an balima silamɛw ka t'o fana siɲɛ 7 kɛ alhamdulillah. An bɛ dugawu don kɛ u ye bato min kɛ Ala k'a minɛ aw ni ci aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ alikaba la wasalamu alaikum. Min ye kɔkan kibaruyaw ye an bɛ olu daminɛ min ye Senegalikaw fɛ yen olu ka douane ale y'a bolo da drogue caman kan min musaka bɛ taa se sefa wari $89 ma wariya in u kɔni y'a kɛ alamisa tɛmɛnen u ka yɔrɔ min bɛ n'o ye Ɲanawukaw fɛ yen Kɔlda ale marabolo kɔnɔna na drogue in sera ka minɛ Kɔnɔwarikaw fɛ u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye ale min ye fanga ŋwaradabaw ka belebele nin waati na si bɛ san 81 na ale ka tɔn maaw y'a yira juma don k'a ka to tɔn kunna n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye a dun y'a yira sisan ko k'ale bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kɛnɛ in kan Laurent Gbagbo a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma ka welewelemada kɛ Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sabula a y'a yira sa ka fɔ ko janfa min bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na Mali kɔnɔna na bi ko Mali kan ka dɛmɛ kosɛbɛ
ni ye CEDEAO ye k'u bɛ ka baara min kɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɛ b'u bolo ja la ko waati kelen de la ale CEDEAO kelen ma la ko ani Mali ka se ka kuma ko bɛ se ka bɛn cogo min Laurent Gbagbo y'a yira sa ko min ye AES jamanaw ye u ka fɛɛrɛw sigi sen kan wa a y'a ɲini fana ka bɔ min ye jamana ninnu ye u k'u cɛsiri Mali ko ale bɛ degun min kɔnɔ na ko waati la tɛmɛ don ko n'Ala sɔnna ma ko a bɛ ban Nigeria jamana ale ni Allemagne jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baɲumankɛ tɔn dɔ olu dɛmɛni sigi sen kan ani kɛnyɛrɛye sigilamaw min ye euro wari miliyɔn 365 ye u bɛn'o de kɛ sa ka sɔrɔ dɛmɛni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kuranko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira yiriwali ani kɛnyɛrɛye sigilama minnu bɛ Nigeria ka se ka olu dɛmɛ cogo min na RD Congo kɔnɔna na bana jugu min n'a fɔ ma ko Ebola ko yɔrɔ olu ka bolofara min Ituri-kaw olu fɛ ye kibaruya in kɔni bɔra ka bi ka yira sa ko juma tɛmɛnen Addis Abeba-kaw ka ɲɛnajɛ senfɛ diɲɛ farafinna kelenya-tɔma ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɛnɛyako kunna olu ye kibaruya in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ko Ebola ko a yera ko kura tuguni RDC maaw fɛ yen Faransi-kaw fɛ yen Canal Plus directeur n'o ye Maxime Sada ye kari tɛmɛnen a y'a yira sa CAN-kaw ka jabɔ senfɛ n'o ye festival de Cannes ye ko ale kɔni bɛna dɛmɛ tigɛ maaw la sinimabɔlaw minnu bɛ yen bi n'olu kɔni ye u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Vincent Bolloré ma ko sabula o de y'ale dɛmɛbagaba ye a ka baara la min ye Maxime Sada ye a ko nin waleya fila tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ min ye jabɔlaw ye olu k'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o ye pétition ye ko ka Vincent Bolloré kɔn ka a dɔgɔya k'olu n'u ka tila ka jɛ ka baara kɛ olu ka wari ta ka d'u ma k'o tɛ se ka ɲɛ Russie ni Ukraine ko olu kɔni ye kɛlɛden falen kɛ min ye maa 205 ye sɔrɔdasiw la sa kɛlɛkɛdagaw la minnu minɛna fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ waleya in k'o kɛra ka kɔn min ye Trump ale tun ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla ko bɛnkan in bɛna to sa kɛlɛkɛcɛw ale ni maa minnu minɛna kɛlɛdagaw la olu falenni bɛ se ka kɛ cogo min diɲɛ seleke naani tɔ min sigilen don kɛnɛyako kunna a y'a yira kari don k'a yira sa ko jɔrɔnaba b'a la jɔrɔnaba min b'a la o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ebola ye k'a kɔni yira RD Congo-kaw fɛ yen Zeinta k'a ma ka bon kosɛbɛ ko ni fɛɛrɛ bɛ se ka sigi yɔrɔw caman na yaasa ka se ka bana in kɔn cogo min na ko o y'ale ka laɲini ye Francis Ngannou ale kɔni ye Philippe Lance tasi boxu o senfɛ o la sa maa kofɔlen n'u b'a wele ko Predator ni Cameroun ka don ale ye se sɔrɔ boxu la wa boxu in kuma kun cayara kosɛbɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a y'a fɔ cogo min a ma taa yɔrɔ jan na koyi kɛlɛ daminɛ bolokuru ɲɛfɔlɔ kabale y'i da Predator ale bɛ ka taga ni a ka siraw ye fala ye sifinw olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marokokaw fɛ yen Mali ka bɔko filanan a ye 2 bi wɔɔrɔ kɛ tuguni min ye Angola tɛmɛnen kɔfɛ fu ni fu kunungo Mozambique an n'o fana ye 1-1 kɛ olu kun ka 1 banna fo ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'o kan nka bisanga 65 na an ka cɛden dɔ ale kɔni ye bi belebeleba bi ɲɛnamaba dɔ don bi min n'o y'a to sa a kɛra 1-1 ye an ka bɔko laban Tanzanie min ye bɛɛ lajɛlen dasi an ka groupe kɔnɔ an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma araba nata in na FC Jara ni Joliba AC olu de bɛ taa Mali jɔnjɔn finali kɛnɛ kan min ye Coupe du Mali ta ko 65 ye o jɔnjɔn min ye tɔn 2 in bɛɛ lajɛlen ye kabi sibiri don FC Jara ale Esad Malien bati o kɛra penalty ta na 5-4 kunungo fana Joliba AC ale fana ye se sɔrɔ Real Gosson kan 5-4 nin tɔn 2 sa olu de kɔni bɛ taa Mali Coupe du Mali ale final la n'Ala sɔnna ma o don fana na fɔ ka dan sigi kibaruyaw la bi sɔgɔmada in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye Keita Ana Jara ani Kassim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ